ne tɔgɔ Jɛnɛbu Sisoko ne bangera Bamakɔ yan ne ye n ka kalan kɛ école Mamadou Konaté la k'a daminɛ primaire na fo ka taa bila DEF la école Mamadou Konaté la bon depuis o waati n bɛ yɛlɛko kumaniw fɔ n bɛ kuma caman caman fɔ ni n kumana dɔrɔn mɔgɔw bɛ yɛlɛ donc sisan nɔ mɔgɔ yɛrɛ de courage donna i ko pourtant ko Jɛnɛbu dɛ ko n'i ye DEF sɔrɔ ale ka taa INA la parce que ne ɲɛ bɛ la cogo min na manamanakan fɔ ka di dɛ ne ko ma ko INA ye manamanakan fɔ yɔrɔ de ye ko manamanakan fɔ yɔrɔ tɛ ko mais ko théâtre bɔlaw bɛ taa yen de n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka kɛ théâtre bɔla ye ne ko théâtre kɔni ka di n ye théâtre bɔ ka di n ye vraiment a ye dugawu kɛ n'Ala y'a kɛ ne ye DEF sɔrɔ n bɛ taa INA la Ala nana kɛ n ye DEF sɔrɔ donc n ye DEF kɛ dɔrɔn n passera DEF la donc après le DEF automatiquement n hakili jiginna n teriw ka kuma na n ko pourtant ne ko ne bɛ taa INA la o ye n saboter ko INA la cɛ i bɛ sɔn ka taa INA la foyi tɛ kɛ INA la ni jɛnbɛ dɔn ni tɛgɛrɛ fɔ tɛ ne ko awɔ n ko kayi n k'a mana kɛ cogo cogo n ko ni jɛnbɛ dɔn ni tɛgɛrɛ fɔ de bɛ yen n ko ne yɛrɛ bɛ se jɛnbɛ dɔn na n bɛ se tɛgɛrɛ fɔ la n bɛ taa ni n ye kalan min fana sɔrɔ n b'o fana kɛ ni tɛgɛrɛ fɔ ni dɔn de bɛ n b'o fana kɛ n y'o kɛ ka n tulonkɛ ɲɔgɔn jaabi donc Ala y'a kɛ n y'a fɔ tulonkɛ la cogo min na Ala tilala ka na ko kɛ n bolo sɔbɛ ye bon n taara INA la n bɛ taa INA la don kelen min na o y'a sɔrɔ il y avait pas de concours d'entrée à l'INA mɔgɔw tun bɛ nɛgɛ k'u lata wa hali o la yɛrɛ bɛɛ tɛ sɔn dɛ parents d'élèves yɛrɛ tun b'a fɔ ni min den mitera ka taa INA la o b'a fɔ INA wa nin ye kɔlɔkɔlɔ ye e bɛ sɔn k'i den bila ka taa INA la foyi tɛ foyi ni tɛgɛrɛ fɔ ni dɔn tɛ kalan tɛ yen u tɛ foyi la ni tɛgɛrɛ fɔ ni dɔn tɛ o y'a sɔrɔ il y avait pas de concours d'entrée à l'INA mɔgɔ volontaire mɔgɔw tun bɛ taa donc Ala y'a kɛ ne taara concours kun tɛ yen an bɛ taa INA la o y'a sɔrɔ concours tɛ yen ne taara ne yɛrɛ bɛ prémané kɛ san min na on était 8 élèves dans la classe 8 élèves an kun y'o de classe kɔnɔ tellement mɔgɔ tɛ sɔn ka taa section dɔ yɛrɛ kun bɛ yen nɔ mɔgɔ kun tɛ tɛmɛ 4 kan animation ninnu ni fɛn ninnu mɔgɔ kun tɛ tɛmɛ mɔgɔ 4 kan o san. Maison des cinéastes aw kɛra sama ye faso jɔ baara la Mali daraw la. olu de nana ni hakilina ɲuman ye k'a yira k'a fɔ n'i kɛra baaralaba ye n'i kɛra jamana maralaba ye walima i kɛra sinima tournelaba ye ko foyi t'a barika sinsin bolo ni hakilina ɲuman tɛ. Hakili ɲuman na jamana daraw la sini ɲɛsigi la jamana baw kɔ. donc Ala nana kɛ n ye INA 4 ans kɛ n bɔra donc a san ni Musa Fofana n'u k'a ma Herbin ani Mamadou Sangare du virus actuellement a bɛ SEMSEM na ne n'olu de promotion kelen an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ ka tila ɲɔgɔn fɛ i y'a ye donc sa INA bannen o y'a sɔrɔ n tonton dɔ tun bɛ yen nɔ paix à son âme an bɛ waati min na sa a fatura a mɛnna a fatutuma yɛrɛ bɛ san mugan bɔ ɲina n'u b'a fɔ a ma que c'était un grand comédien a kun tɔgɔ Ablaye Mayiga di Mapo o kun ne tante de kun furulen don Mapo ma on était dans la même famille à Minakura donc Mapo ye n ye a ko Jɛnɛbu théâtre bɔ ka di yan n ko tɔnɔ théâtre bɔ ka di n ye dɛ wala n m'a ɲɛ INA k'a kama ko bon ko je vais t'amener au groupe dramatique ne ko groupe dramatique ye mun ye a ko théâtre bɔlaw jɛkulu dɔ de don théâtre bɔlaw bɛ jɛ ka fɛn théâtre bɔ yɔrɔ min na k'a bɛ palais de la culture la donc ne ko d'accord tonton ko dun bɛ diya ne ye sa donc an taara o cogo la ten an taara a taara ne Kɔtɛba la bon Ala y'a kɛ an kun bɛ sage la ani n hakili tɛ ni dɔ yɛrɛ de kun taara ɲɔgɔn fɛ an tilalen INA la un certain Salimata Jawara ne n'o de taara mais Ala nana kɛ a kɔni bien vrai que a ye INA kɛ mais théâtre kanu kun t'a dusukun na a ne de fila de taara ɲɔgɔn fɛ groupe dramatique la mais ale m'a ɲa a ko ne ma ko Jɛnɛbu ko ne tɛ ni théâtre bɔ fɛ a maloya bɛ ne na ne ko n tɛ maloya ko ye sa salen n k'an timinanja e ni ne fila de na ɲɔgɔn fɛ an k'an timinanja sa a bɛ se ka kɛ an bɛ hɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ kɔfɛ a ko théâtre bɔ yɛrɛ de man d'a ye k'ale ni kan fɛn yɛrɛ de tɛ elle a abandonné donc u tilala k'a ta k'a bila ministère de la culture la a kun bɛ baara la yen nɔ. E deni foli ka kan sabu nin ko in bɔra e de la nin waleya b'a to a tɛna ɲɛni a bɔyɔrɔ kɔ. Sanata nalen min ye nin ye o na kɛ sababu ye Musa yɛrɛ sen na don an ka dugu laada ko caman na o tɛ tiɲɛ ye san kɔni an b'a Ala deli furu in Ala k'a kɛ furu tututu ye Ala k'a kɛ Ala n'Ala kira ka furu ye Ala kana kɛ maaw ta ye ka muɲu ni sabali di Sanata ma ka garijɛgɛ ɲuman di Musa ma hali bi balimaya in Ala k'a sinsin
donc ne kon toru singoro message la be nyamada nu ye minge mboke tuma do la re vraiment mo ko ndo ngani nyuma tugudo kundo tuma do lo ba ya ta kan blala ni spectacle men dlana nu ye pièce min dlansa en sagero o banta o ban blala o ko ka ko ne nyabe jenebla chugum na chatri bo kadi jenebi wala ka hina mapola maporo ko ne dendo do ayaw hakili to ala nyaani nga folo de nyaani nga nana ko chatri bo kadai donc ni oda to nana nai aka na ablaki sigite donc ni pièce min dlana maporo be ala kana ke bi abenta bendo ala ni pièce fem be abenta intoro de la dondo nu singoro akanu yere tore nana bunya ne ma mbeta to na akanu kumbe na me kanu kala ka bunya ne ma ko jugo ajara nyo ko jugo donc ntoru singoroti yala ke nu ta tourner wala mbetu no fa wasoro be rol fitinu ja ko ngandi dige mbendi go senfe donc nu ta tourner wala hôpitani nyu fe donc toro de la te groupe dramatique la jusqu'à nos jours mbi ko te bakilina jien dara jigi kama nene dem senu bebe de ka mara kono aywa ko mi yere ye mo jugu go kuma fo mo jugu na deserila na yi den soro abe ko ma yi yere soro na deserila na yi muso soro abe ko ma yi muso yere soro aywa ni sara yi muso la kanda chugumna aka kai ka dem senu fana la kandati ndi kon sera koko be jane ko sebe sabla dem senu serama ko nga je de me fe angi deli sabla yu ko yi bolo femina bunyanu hakilima ka ko me bara la nyokon fe aywa uyu yere dama yu to dalu ko kuma de la dogo ko dalu ye tie dogo ko dalu te tie ubo ku nyokon sosala wati na dro balla kamunye yi bolo de ke ka nege blemanta choy ka botta sumala kada ka gosi foka nege fi o keru yere sigle ne nyana ma nyafu yede o yere unye donc nyento de la kana film ko fanda damne dondoni donc film flé nyere ka film folo kungera miye magma ko yanta ka ando film do la film ma do ko esclavage ontaro je ne sais pas o ko me juru de do ankana ka nge jonyi o film nere ka film folo ke rodi o fana sabo bora magma Gabriel Konatila depuis ñoo kon film ko kaba nja far nyara bo donola tumabe bogar ga film be bo men sigi mba flé ne ngana ngo ala ngo ne dum se ga bogar sirbe na soro chugodi nga kadine ne ka jouer bogar sirbe ga film na de ñoo fo do ko ne mako bogar be kasobe jigoroni ni mago be bogar la ta jigoroni bi bogar sirbe soroy no ngo jigoroni fañme ko motel gi dona jangeli ko ne o jangeli ne ko ne alni dem sen fitini mena ni ko bogar ka so ba yiri la ala ka do nana mbora fo pale la nana bogar soro akasu no ngo bogar sirbe ngo film tourno kon kun kadine ngo tuma be ngo ne bi ga filmu ye mo bi joala ngo me ngo ne ma del ka jouer ga film na ngo bogar kon kadine ne ga jouer ga film na bogar ko ti problème yo ne rebe ni mo ko sugude nyini mbi yala ka mo nyini me ni mina na ere ja vraiment o kadine nala sona me hakli tula ni film rebe ndoron bita donc antaro ko na de lati ala nana ke yero don bugu damnena baba ko manda ni che mba ni che na me wele la me nyamangolo ndo awo isi sina nyamangolo muso uba de musumanu nimbo ne baka ede to ya hate kede be musumanu sigi ne koro biya to before ye ka ko ni wale ya impla ko de musumanu ngan ne koro sigi ka ko adabla ka manyi komanda nyiga kuma me nga otan noy e magorba ko kuma do dugubla fana ka salada wili o ne komanda magana ga dugubla photo SFS ake aide komanda mane ga kuma fam ne ko de ko di nemine ne shijewa ka film wera tugola ko duna lo sara l'enfant béni Aya janto ma koroba lula, duguma koroba uye iribae.
ka tila ka o b'o la ka n ye film wɛrɛ fana tourné tugun film ye m'a dɔn ko Nandi l'orpheline. Nangaraba musoni e tere y'i ba fa e bɛna n ka masakɛ den fa. Nangaraba musoni e tere y'i ba fa e tere bɛna n ka masakɛ den fa. Nangaraba musoni. Elle a perdu la raison. A bɛɛ ye Bɔkari sababu ye depuis n kɔni ye Bɔkari ka film kɔni tourné di daminɛ ka ban a sisan kɔni diɲɛ bɛɛ ye n dɔn. Ne kun ye filani saraka mun bɔ a bɛ min? A filɛ. Ne filila a bɔcogo la. Ne den o ti k'anw bara yan koyi ka na sarakati di ka tila ka na k'i b'o minɛ e delila k'o ye min. E ma ne ka kuma faamu. Ne ko n filila a bɔcogo de la n bɛ tila k'a d'i ma. Ayi bɔcogo fili foyi t'o la bilen walima e ma limaniya e ye sarakati di ka ban a bɔbaa ye anw jɔnniw de ye mais a minɛbaa ye Ala de ye limaniya i ka sarakati dugawu bɛ jaabi n'Ala sɔnna ma. N balimamuso i tɛ jɔn ka kuma nɔgɔya i ma ne yɛrɛ de tɛ fɛ k'a di ni filaniw ma tuguni. Bisimila Arama u ye mun k'i la. A fɔra n ɲɛna de k'i ka filaniw tɛ filani ye. Ko mun k'u tɛ filani ye wa jɔn y'o f'i ye ne ye ye o e tɛmɛna min kan dɔrɔn ne ɲɛ bɛ la e ni muso bɛ kuma na mais e ka n'o jate ɲɛ b'an ka sigi na an ka sigi ma nɔgɔn dɛ bɛn de t'an ni ɲɔgɔn cɛ ale ti foyi la ni tiɲɛni tɛ yan kana ka ko jate ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna limaniya dɔrɔn i ye sarakati di a di Ala ma e y'a di Ala de ma wo Ala kelen de b'a dugawu jaabi ye i y'a faamu wa. Saraka di la fana ni sigiyɔrɔ kɛlɛ ni yɔrɔ dɛmɛ bɛn i tɛ taa yɔrɔ dɔ la. Bɛn kɔni t'aw ni ɲɔgɔn cɛ yan n kɔni bɛ dugawu k'i ye i ka sarakati fana Ala n'Ala kira b'a dugawu jaabi. Bɛɛ lajɛlen ko Jɛnɛbu bɛɛ lajɛlen mana don sotarama kɔnɔ dɔ bɛ yɛlɛ ko kuma fɔ u bɛ yɛlɛ n b'u yɛlɛ kun dɔn mais n tɛ kuma ni yɛlɛ gana ne ma kuma n tɛ ɲɛ kumu dɛ mais n fana bɛ yɛlɛ u fɛ mais u bɛ min nɔfɛ n tɛ fɛ n pere de k'o fɔ f'u ye a ka b'u yɛrɛ da n'u tora yɛlɛmisɛn na ne ba ne ɲɛnɔ b'e la dɛ ne ko n ɲɛnɔ bɛ ne na n ko Bamakɔ ka bon i b'a sɔrɔ an ye ɲɔgɔn ye kɔɲɔyɔrɔ dɔ la ou bien an ye ɲɔgɔn ye den ye ko ayi dɛ o tɛ dɛ e ti film tourné n ko payi i tun bɛ fɛ a ka bɔ ne de da a ti bɔ ne da n ko de don n ko n y'a faamu n ko ne bɛ film tourné e bɛ Yɛrɛdɔnbugu la n ko ne bɛ Yɛrɛdɔnbugu la ne bɛ jouer Yɛrɛdɔnbugu la e de tɛ cɛ in sen ko wa cɛ kɛ k'i sen don i cɛ sen don fɛn kɔnɔ k'a tereke ne ko n ko ne de don e cɛ ti fɛn fɔ n ko ne cɛ ti fɛn fɔ ni e cɛ ye ne dɔn ka ne to théâtre bɔ ne la n ko ne cɛ ti fɛn fɔ ne cɛ don kelen da kelen a ma don ni n ka baara cɛ n ko baara in ka di ne cɛ yɛrɛ ye ne ma don sotarama kɔnɔ fɔlɔ ka taa ka segin ko ne ye passe sara o ma kɛ don dɔ la sɔgɔma n donna n ko n bɛ taa baarakɛyɔrɔ la Ala nana kɛ n donna sotarama kɔnɔ cɛ dɔ kun sigilen b'a kɔnɔ cɛ n y'a dɔn malien de don mais a sigilen bɛ Faransi donc a bɛ ne fila bi yɛlɛ a bɛ ne fila bi yɛlɛ automatiquement ne y'a dɔn min don mais ne fana ma kuma n kɔni bɛ yɛlɛ a fɛ n tɛ ɲɛ kumu mɔgɔ kɔrɔ n bɛ yɛlɛ a fɛ mais n b'a dɔn min don n bɛ fɛ a ka bɔ a yɛrɛ da donc Ala y'a kɛ an sera Amadine na a jiginna a ye 400 di prantikɛ ma a ko prantikɛ ne passe bɔ na i ka musokɔrɔba passe bɔ a la i ka tila ka warimisɛn tɔ d'a ma ninnu y'an ka théâtre bɔlabaw de ye an bɛ Faransi ninnu de bɛ ɲɛnafin bɔ an na hali n'an dusu tɔɔrɔlen don n'an y'a sigi k'u ka film filɛ an bɛ nisɔndiya vraiment an nana sɔrɔ sotarama kɔnɔ a diyara n ye kojugu ninnu y'an ka film tournelaw de ye ninnu y'an ka maabaw de ye donc 400 minɛ i bɛ ne passe bɔ a la i bɛ musokɔrɔba passe bɔ a la i bɛ tila ka warimisɛn tɔ d'a ma ne ko vraiment ne den i ni baraji Ala k'i sara n'i y'a bɔ nafolo min na Ala ka barika don a la n k'a diyara n ye kojugu n ko aw de bɛ théâtre bɔ courage don an na wa aw de b'a film tourné courage don an na an b'a bɔ su ni tile an bɛ théâtre bɔ su ni tile an bɛ film kɛ su ni tile mais ni mɔgɔ t'i sɔrɔ k'an encourager an bɛ décourager a la n ko mais a diyara n ye Ala k'i sara bon an tor'o de la ten dɔɔni film caman Ala sababu Bɔkari yɛrɛ sababu ne ye ne yɛrɛ Jɛnɛbu dɔnna bi ko bolo bɛ ɲɛsin ne ma hali ne taamatɔ ne mana taa kɔɲɔyɔrɔ la n mana taa denguliyɔrɔ la bolo de bɛ ɲɛsin ne ma o sababu man dɔgɔ o sababu bɔra Bɔkari Sidibe la commandant ne bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama o wa n bɛ segin o kuma kelen de kan ko o ko n'a ye jɔnni sɔrɔ wallahi Ala de y'a latigɛ ye awɔ n bɛ k'a f'i ye i tɛ k'a faamu i bɛ ka Ala kelen min fɛnɛ fɔ ko n'Ala ye minɛ tigɛ jɔnni ma k'o b'i sɔrɔ o Ala kelen de ye ka kaso la don tigɛ bi awɔ commandant garde a y'a minɛ ka don kaso la Allahu akibaru a tɛ tɛmɛ Ala ta kan sisan mais a bɛ mun kɔnɔ la ne ba naamu hakɛ to an ka taa baasi tɛ a bɛ Ala bolo k'a fɔ a bɛ Ala bolo a tɛ bolo jugu kan bon minnu bɛ fɛ ka don nin baara in na ayiwa ne kɔni b'u ladilikan min fɔ denmisɛnninw ni théâtre bɔ ka di min ye aw bɛ théâtre bɔ parce que fɛn fana théâtre bɔ ni film tourné fana ye fɛn dɔ ye n'a diyara e de i b'a kɛ n'i m'a kanu i tɛ se o hali n'i donna a la ka sɔrɔ a kanu t'i la i tɛ se donc a ka di minnu ye n'a kanu bɛ minnu na ka don a la
ayiwa caturubɔ filɛ film tourne filɛ a tɛ taa manamana ko tɛ mɔgɔ yɛrɛ ɲɛna ko manamana baara min don manamana baara tɛ an bi denmisɛnninw an bɛ caturubɔ waati min na an bɛ film tourne dɔrɔmɛ kelen tɛ d'a ma mais an y'o bɛɛ lajɛlen kun ka baara kɛ parce que an b'a dɔn don min na an bɛ nafa sɔrɔ a la mais sisan denmisɛnninw kɔni hali ye min wele ko ka na o bɛ fɛn fɔlɔ min ɲininkali kɛ o wari ye joli n bɛ sara joli donc ne bolo nafa t'o la quoi denmisɛnnin se ka wari n'i ye wari ko bila baara ɲɛ dɔrɔn i tɛ nafa sɔrɔ a la n'i ye wari ko bila baara fɛn fɛn ye diɲɛlatigɛ in kɔnɔ hali caturubɔ dɔrɔn tɛ i mana wari diya i ye ka bila baara fɛn fɛn ye i tɛ nafa sɔrɔ o la ne yɛrɛ kɔni o ye ne ka ladilikan ye o ka sabali o ka baara kɛ diɲɛlatigɛ k'o ye dɔɔni dɔɔni de i bɛ don fɛn na dɔɔni i bɛ dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ a la mais taalen ɲɛfɛ i bɛ se ka waa sɔrɔ a la i bɛ 500 50 40 40 i b'a sɔrɔ a la o kana wari bila baara ɲɛ o kana nate kojugu wari la ka wari kɛ nata fɛn ye ka wari bila baara ɲɛ o ka baara k'a kɛcogo la ni min y'u wele hali n'o ma proposition k'u ye n'o o ko kɔni n ka baara k'a kɛ a mana kɛ cogo cogo se ka baara kɛ mɔgɔ ye k'a ma hali dɔrɔmɛ kelen k'a ma d'i ma o kɔni o ye ne ka ladilikan ye denmisɛnninw o ka di a juguman tɛ a y'a sigi ma ne ko madu ma o don k'an to fanda la n ko cɛ dɔ tun bɛ yen a y'i ta kɛ pɛrɛnpɛrɛnli ye ko ale tɛ siran mɔgɔ si ɲɛ ale t'a kama jigin mɔgɔ si o bɛnna ni ba cɛkura tɛmɛtɔ ye ba cɛkura de fana y'a tɛgɛ minɛ k'a f'a ye k'a ka siran mɔgɔ ɲɛ ko mɔgɔ man ɲi fo siɲɛ 5 ko cɛ k'a tɛgɛ d'a ye cɛ ma se k'a tɛgɛ d'a ye ne ko madu ma n ko o ye dalu ye ale ko k'o tɛ tiɲɛ madu o ye dalu de nde dalu belebele ba cɛkura y'a si kɛ k'a ka dalu ɲini wa a y'a ɲɛ sɔrɔ fana an kɔni filɛ nin ye an ye caturubɔlaw ye an ye film tournelaw ye an ye a bɛ komi sisan nɔ an ye éducateurs ni éducatrices de ye i y'a mɛn parce que film filɛ nin ye ladilikan de don o b'a fɔ cogo min na ko miroir de don i sigilen i b'i yɛrɛ y'a la de donc an bɛ denmisɛnninw de ladilikan de don n'i ye film ta sa k'a lajɛ n'i sigi k'a lajɛ sisan i b'a sɔrɔ caturubɔla b'a la film tournela b'a la ka jogo min fɔ i b'a sɔrɔ jogo bɛ e sigilen na donc ne y'i sigi k'a lajɛ sisan nɔ ja nin jogo in mɛ ne na a man ɲi koyi na n k'a dabila o bɛ komi sisan nɔ n'i ye mɔgɔ éduquer ka bɔ sira jugu kan bon ne yɛrɛ bolo an yɛrɛ ka seko ni dɔnko o de y'an ka ko bɛɛ lajɛlen ye ne bɛ ɲininka o ne cɛ banna ka ni muso in ta o e bɛ s'a kungo kɔrɔ wa kungo foyi t'a la aw bagara cɛ ma o a m'a ɲini foyi ni mɔgɔ kan ka jalaki kɛ aw de kan ka jalaki aw nana ni muso ye k'a cɔn aw kana baga ne ni cɛ ma sa ne ni faso kɔni nana ni muso ye mais n b'a f'i ɲɛna faso ye cɛ min a ma nɔgɔn a ka ko ka gɛlɛn dɛ o ye gɛlɛya dan ye i b'i jija cogo bɛɛ de la ni maloya kan'a to a ka bɔ n'a bɔra a man ɲi ayiwa bagabagali don sa wa ayi ladilikan de don an kɔni bɛ min ɲini faamaw fɛ o k'an dɛmɛ ni faamaw y'anw dɛmɛ san a bɛ komi u y'u yɛrɛw de dɛmɛ parce que anw bɛ komi sisan nɔ éducateurs an bɛ komi sisan éducatrices i y'a mɛn donc faamaw an bɛ faamaw n'i ye ne yɛrɛ ɲininka an bɛ faamaw de ka baara la tan an bɛ fɛ ka dɔ de bɔ faamaw ka degun na i y'a mɛn n'i ye film tourner sisan ka ko dɔ yira denmisɛnnin par exemple n bɛ exemple ta denmisɛnnin dɔ kan a bɛ sonyali kɛ ka tila ka exemple ta furusa fana kan donc an caturubɔla n'an film tourner na an bɛ o bɛɛ de yira k'a fɔ o si man ɲi sonyali man ɲi galontigɛ man ɲi kalabanciya man ɲi furusa man ɲi donc an caturubɔla n'an film tourner la an b'o bɛɛ de yira donc n'an y'o bɛɛ yira jamana kɔnɔ sisan nɔ ayiwa ni min sera k'an ka ladilikan mɛn dɛ parce que tulo kunnani de bɛ ladilikan mɛn ni min sera k'an ka ladilikan mɛn sisan nɔ ka caturubɔlaw filɛ film tournelaw filɛ ɲɛ u ye nin fɔ ko k'a man ɲi na ne k'a dabila n'a hakili o ye faamaw ka dɛmɛ yɔrɔ dɔ de ye ni faama kɔni sera k'an dɛmɛ o bɛ diya n ye par exemple exemple ta ne yɛrɛ ta kan ne yɛrɛ bɔra ka film na u ye an musokɔrɔbaw de sungadi musokɔrɔba fila a don kelen n tɔgɔlen ye Maram Bamba ye a bɛ baara kɛ Ortem na an fila de labɛnna ka denmisɛnnin dɔ labɛn n'an ka gundo kɔrɔw ye parce que musokɔrɔbaw mana kɛ cogo cogo musokɔrɔbaw n'u gundo de bɛ ɲɔgɔn na o k'an ye npogotiginin labɛn ka gundoma fɛn dɔ yira a la ka gundoma fɛn dɔ d'a ma n k'a ka taa n'a ye fo Segu pour que a bɛ se ka taa Samaɲana Basi minɛ cogo min na ka di d'a ma donc o n'a ɲɔgɔnnaw ne hakili o bɛɛ ye ladilikanw de ye o bɛɛ ye ladilikan o ye gundo an danbe n'an gundo de bɛɛ lajɛlen de yiratɔla ye an ta ye sɛnɛ kɛ i tɛ nin minɛ i k'a k'i ka na la nin ye belebeleba ye awɔ i ni ce i ni baraji nse muramuso naamu ne yɛrɛ ko mago b'e la o awɔ sigiyɔrɔ bɛ yen ayiwa baasi tɛ
Bismillah. Ayiwa o ka di buramuso naamu yɛrɛ kɔntɛ ne dɔn nka Karim ni Sali olu bɛ ne dɔn kosɛbɛ kabiri so o ye diyagoya ye o bari olu ye soka ye ne dun ye dugubakɔnɔmɔgɔ ye yan nde ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i ɲininka kumanin dɔ la o o ka di ne ko mun na e tɛ sɔn k'i cɛ lakanda de mun b'o yira la ko ne tɛ n cɛ lakanda ayiwa maa bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dun ka dunan to fo kɔlɔsili ne ye waati min kɛ jateminɛw y'a yira ne na sa k'a fɔ e mago foyi de t'i cɛ la o fɛnɛ ye mun jateminɛ sugu ye tuguni ayiwa Karimu ye muso dɔ ɲini so a dɔgɔkɛ ye n'o ye e cɛ ye dugulamaw ye danaya da ne ni faso kan anw ni muso nana yala o ne ka mun de f'o la sisan basi ne kɔni ta ye ladilikan ye aw ni muso de bɔra so ka na n'o ye sinamuso ye ne hakili la e ka kan k'i cɛ nɛgɛ k'i cɛ bɛrɛbɛrɛ a ka sɔn muso in na ne ma so ma fo nin ye kumakan ye o ma jija e kana dugu laada wuli dɛ. La maison des cinéastes du Mali n'u k'a ma ko sinimabɔlaw ka soba n'i y'a jateminɛ sisan maa caman b'a kɔnɔ ni n ko mɔgɔ caman b'a kɔnɔ caméramaniw b'a kɔnɔ photographes b'a kɔnɔ comédiens b'a kɔnɔ réalisateurs b'a kɔnɔ donc o bɛɛ lajɛlen de bɛ cinéma so in kɔnɔ bon ne yɛrɛ bolo sisan ni faamaw sera k'an dɛmɛ ka o soba in sankɔrɔta ka o soba in bonya fo bɛɛ lajɛlen k'a dɔn o kɔni o bɛ diya n ye o bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ taa ɲɛ o bɛ kɛ sababu ye maa caman jugujugu caman bɛ maa caman na a bɛɛ b'o dabila. ko ni maa filila i b'i ye nka n'i tununa i ye man di olu de nana ka na kɔrɔlenw jira an na ka buna adamadenya taabolo ɲuman sinsin bere ɲuman jira anw na munna anw tɛ wuli ka tugu olu kɔ maison des cinéastes mɔgɔw u taabolo ye fɛn jumɛn ye ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ k'a waleya ka nɔ bɔ a la o tuma a ye na an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ ka nɔ bɔ a la k'an ka seko n'an ka dɔnkow waleya k'u kunkɔrɔta walasa Maliba bɛ taa ɲɛ. Ne Jɛnɛbu ne bɛ baara min na yɛrɛdɔn baara de don ne bɛ baara min na danbe baara de don ne Jɛnɛbu ne bɛ baara min na ka denmisɛnninw dilan k'u bɔ sira jugu kan k'u bila sira ɲuman kan ne Jɛnɛbu ne b'o baara de la n bɛ baara min fana la tuguni hakili ka dumuni baara de don t'a dɔn n'i y'a faamu ni n ko hakili ka dumuni ka denmisɛnninw dilan k'u bɔ sonyɛli la ni ye denmisɛnnin min ye sonyɛli la k'u dilan k'o b'o la ni ye denmisɛnnin min ye kalabanca ni ŋanamu-ŋanamu na k'o dilan k'o b'o la furusa jugu min bɛ tribunal la diɲɛ don o don k'o bɛɛ lajɛlen dabila an ka baara y'o de maa min b'o baara la o tigi sara tɛ sɔrɔ dɛ o sara bi sɔrɔ hali ne ye banque nafolo bɛɛ ta k'a d'o tigi ma ne kɔni bolo i to tɛ se k'o tigi sara sɔrɔ o y'anw ka baara de ye an bɛ denmisɛnninw éduquer k'u bila sira ɲuman kan an bɛ du yɛrɛ éduquer barisa éducation bɛ daminɛ du kɔnɔna de la o n'i ye denmisɛnninw éduquer sisan ka fɛn yir'u la télé la karisa e bɛ nin sira in kan nin man ɲi a dabila ni denmisɛnnin hakilima de don tile kunnandi de bɛ kuma mɛn o a bɛ se k'a dabila n'i y'o kɛ o ye jamana dilanni ye o i ka contribution de kɛ ka jamana dilan o parce que n'i ye fɛn bɔ télé la k'a yira mɔgɔw la nin fɛn bɛ k'a man ɲi nin furusa jugu bɛ tribunal la don o don a y'a dabila a man ɲi denmisɛnninw bɛ sonyɛli la don o don a y'a dabila a man ɲi kalabanci man ɲi sonyɛli man ɲi nkalontigɛ man ɲi n'i ye denmisɛnnin min éduquer o la n'o sera k'o dabila i ye contribution dɔ de kɛ jamana ye o jamana tɛ se k'i sara sɔrɔ o la o tɛ tiɲɛ ye o kɔni o de don